kaira Allah kira yaun akaira dare dare Muhammadu yaun anemati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira kaira Allah kira yaun akaira dare dare alhamdulillahi rabbil alamin ambe ala tanuni ka ala barkada ka sali ci dawla so herama ka noy ala kirabay kisi ani nema baka ana somogo bela jelen ani mauma de yutu nyonya fo kata jodon se ala ka ambe o jama kulu sanu main fe amalo dunya ka fo ni anye bamako yirma jo stade 26 mars kono ka ben septembre kalo tlemgani flama o min bena mauludu ale duwa kalan o kene sanu mambama min be labben sangosan jamiatul ansardin international fadife ala sonama kenen a barakun folo damna ni ankara mo Seydi Sherif Ahmad Tidiane Haidara aleka dakurunye flawi anguyo oira awla kateme nga keren yala kala mo selen ko kene kono kuma kala oluka kuma ta ko flana fokata se karamo kala selima nin kene sanumay awbena o barawde mime nundo ankara mo Isa Mohammed Sherif Haidara fe nen aw anga jeka nyamada o fe ankara mo fo El Haji Mahamadou Konate bango Konate yamafo o ko fe amina kuma di ayere dewma nan kuma ko relef wudu azar karamo olu kota bawnu bulo bawnu de me baw ka barala depuis unyena Ousmane Traoré bani يا منقذ البشرية من التخلف والحمجي هيدرا ede adamadenya kishi ka bo kotolima kakla ka adamadenya kishi ka bo bagaya minan kono حييت روح الإيمان وأخمدت نار الأصبي هيدرا ede limaniya ndi edo yo fie adamadewna kakla tuguni ka shia woloma tasma ko faga ka bo adamadewni nyogonche أقوالك بلسمة لكل جراح مهلكة هيدرا eka kumaka ode joli befure joli mi no bina adamadenya burujaninga halaki وأفعالك مصدقة لما قلت يا سبت النبي والله على كرام مودي ادما فوي فوفي اجوكو كو سباتي ادمديا حكم كوننا خلعت جذور الفساد والاختلاف eden nana ka tieni ani jogo jugoya ko dili bogati ka bo adamadea la ani fongo nyogoya ملأت أفئدة بالنور والمحبة يا زورية علي سيدنا علي مودنكه eden nana duskun fa noro la kakla ku fa kanuna الحياة شاطئ والجنة شاطئ وبينهما نار nanya nyana maya takala nyana maya bina fo bakango wa epifana arjina fana bina fo bakango uflani nyogonche ko jidobe o tasuma lamado آثارك وتصرفاتك جسر ممتد بينهما أيها المدني haidara eka kuma kan sanumo aneka kewale sanumo ode bina fo pon o kojin sanfe mba madani de ni mogo min temena o sanfe o be alaka arjina soro nahanu abna'ul wudud nahanu khalaqul ansar nahanu haidariyun wa usmaniyun wa madaniyun abada haidara niyam yɛrɛ taw ye an b'o fo k'u barikada ala ko o fanga se barika dɔ aw la an fa bɛ kɛnɛ kɔnɔna na an ka foli b'a ye Abdoulaye Jabate Yesamake a fana donna kɛnɛ kɔnɔna na an ka foli b'a ye Dramane Konate k'u bɛɛ lajɛlen k'u bisimila kɛnɛ kɔnɔ ko n'u ka kɛnɛ o ko an bɛna kuma di Wudu International ma n'o ye Ansari karamɔgɔw ka kulu a diɲɛ bɛɛ la kan donc Ibrahim Jata Konate El Hadj Ibrahim Jata Konate ale bena kuma Ansardin karamɔgɔw tɔgɔ la diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ inshallah. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الإله أبدأ المقال الذي لا يدل ولا ينسى السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أكرمه السيد شيخ عثمان بدن حيدرا
ini ka denbaya i ka kalandenw diɲɛ ansar karamɔgɔw bi wudu international n'o ɲɛmɔgɔ ye Sheku Mohamed Lamin Cham ye ko kana jɔya k'i fo k'i ka denbaya fo silamaya tɔgɔ la i ka kalanden bɛɛ tɔgɔ la karamɔgɔ an b'a dɔn nin diinɛ in ye nankɔ de nankɔ tɛ si sɔrɔ fiyewu fo ka sansan yiri ɲumanw kɛ k'a sansan wa nankɔ yiriw n'a sansan yiri san yɛlɛma yɛlɛma bɛ yiriw kɔrɔ ni yiri kɔrɔla baw bi don nankɔ tiɲɛfɛnw bi don o la kuma o kuma ala bɛ cɛw bila ka na sansan yiri ninnu kurakuraya an b'a dɔn an ka nin tile in nin diinɛ in sansan yiri kurakuraya b'a ye e ye kalandenw ko ka layidu d'i ma karamɔgɔ fɛn fila bɛ yen mɔgɔba bɛ n'o ka kan a fɔlɔ ɲɛsuma a filanan dususuma karamɔgɔ ɲɛsuma tɛ anw bolo i ye jɔyɔrɔ min ta diɲɛ na mɔgɔ si m'a jɔyɔrɔ ta k'i ɲɛsuma na i bɛ sira min kan mɔgɔw kɔna i ɲɛ kiraw la nabi ɲumanw na alajɔnw na a bɛɛ n'i ɲɛguwan dara mɛ a bɛɛ n'i dususuma dara i ka kalandenw ko kana layidu d'i ma dususuma layidu nin baara gbɛlɛ in mako bɛ dalilu min na karamɔgɔ ko k'i fo i ka sokɔnɔ waladaw la walada min dira ma ko an y'a faamu an y'a maîtriser sansan yiri min kɔrɔlen don karamɔgɔ a yira anw b'a bɔgɔti yiriju min falenna nankɔ kɔnɔ ni yiriju ɲuman tɛ a yiriju yira dalilu falo nana an bolo an b'a bɔgɔti k'i fo i ka sokɔnɔ waladaw la an dama kɛrɛnkɛrɛnna ni walada min ye k'i fo kɛnɛma daliluw la an ni karamɔgɔw jɛna dalilu mun na dɔw siranna i ka kalandenya min ɲɛ anw y'o kalandenya ta an kɛra o karamɔgɔ ye kumaw bɛ ɲɛsin e ma karamɔgɔ u ma tunu anw ma dɛ u siranna an ɲɛ de o tuma ka duwawu ɲini fɛ ko nin baara in an b'i kɔ an ye layidu d'i ma an b'i ka denbaya kɔ ala ye diinɛ darapo d'i ma ala k'a to i ka so o diinɛ ɲɛmɔgɔya labato a n'a kanu ala k'o to an yɛrɛ kɔ la anw bɛna bɔ kuma na yan waati koron kosɔn k'a fɔ karamɔgɔ ala k'i mɛn ala k'i ka denbaya mɛn nin sira in ala k'a mɛn ala k'a to i kɔ la sira in taama ala k'a mɛn anw yɛrɛ la ala k'a to an kɔ la ala k'o k'a kalaya bonya kosɔn salala rasuli assalamu alaikum warahmatulahi taala wabarakatuh an bi Ibrahima Jata fo ansari karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ansari karamɔgɔ min nana mawuludu la mɔgɔ 1810 ani 16 o ye min resansera n'olu nana mawuludu la karamɔgɔ fɛ ansari kɔnɔ section 105 de bɛ Mali kɔnɔ n'o ye cercle 105 ansari bureau bɛ yɔrɔ min na mawuludu don na a bɛɛ y'a ɲɛnɛmaya Côte d'Ivoire bi ten ale ka fédération bɛɛ Burkina bi ten a ka provenance bɛɛ o cogoya kelen na ansari bɛ jamana 40 min kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen ye mawuludu ɲɛnɛmaya ni karamɔgɔ Hayidara tɛ o kɛbaga tɛ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ bi mɔgɔ bolo fiyewu Hayidara a bɛ kɛ ten de n'a kɛra cogo min na a bɛ lakale ten de o kɔfɛ an bɛ kuma di Tamani Shirifu tɔgɔ la an fa Baba Hina Hayidara Baba Hina Hayidara ale bɛna kuma Shirifu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Baba Hina Hayidara Baba Hina Hayidara أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم جماعة المسلمين والمسلمات أما لما السلام أبلا جنين ولا أنت لنا هير الله ألبي على ولا هير دك شو هير دام أمي فوليك نباب برجلي ميمون نتصرو كانوا تتصرو كفوليك كأجنة الله تعالى في من غير جمانا يكونوا منهم ترى الله يا الله يا ربي الله كهينولولا منهم بنانا الله ككنيا دولوما فما منهم سرا الله كأنولو بلا كنا كربايم كنوكسو صلى الله رسوله وتمنى كابوي أما أنكرام كفو كأنصار مكفو ما أنصار فوقون يفهمي وكاتشيسرين وكاميو parce que karamɔgɔ ko an ka sabali an bɛ kɛnɛ min ka kira ka kɛnɛ don karamɔgɔ sabali la karamɔgɔ muɲuna
karamɔgɔ hinɛna karamɔgɔ ko an ka sabali a ko an ka muɲu a ko an ka hinɛ ɲɔgɔn na o tuma an ka karamɔgɔ nɔ minɛ mais don min ni ba ye tiɲɛni kɛ ayiwa an bɛɛ bɛ wuli dɛ parce que tiɲɛ yɛrɛ la don dɔw kuma dɔw bɛ fɔ a bɛ hadamaden ni tiɲɛ mais n'i ye miiri karamɔgɔ ka kuma na cɛ dɔ ka so bɛ teleso kɛrɛfɛ a bɛ Espagne o don a taara sɔrɔ sigilen don ne ko dɔ ye kuma dɔ fɔ karamɔgɔ ma ko tiɲɛ la n k'a ye ni cɛ a ko Hayidara a ko karamɔgɔ ye min fɔ karamɔgɔ m'a fɔ a ka sabali wa n ko a y'o fɔ a ko bon n'a y'o fɔ mun na i tɛ sabali n ko n bɛ sabali n y'a koɲɛ jira Ala la tuma an b'a ɲini Ala fɛ hali bi Ala ka jamana basigi Ala ka jamana basigi karamɔgɔ min ɲini Ala fɛ Ala k'a nɔgɔya a ma a bɛ sira min ɲɛ Ala k'o kisi o ma ayiwa silamɛw ni kafiriw ye ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ Ala ye se di silamɛw ma Badara kanu kosɔn Ala ka se di karamɔgɔ ma Ala ka se di karamɔgɔ ma Ala kana jugu sara Ala ka juguw maloya ye kira n'a ka sebaw kanu kosɔn bidon in lahɔrɔma kosɔn tamani sirife bɛɛ ka foli don assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh an bɛ an fa fo Baba Ɲini Hayidara ka dakuruɲɛ fila la tamani sirifew olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la o tɛmɛnen kɔfɛ ansari cɛkɔrɔbaw n'o ye ansari kɔnɔ cɛkɔrɔbaw farala ɲɔgɔn kan ko cɛkɔrɔba ka ɲi wara suɲɛ ma denmisɛnninw dɛmɛni na olu ka kulu bɛ yen nɔ olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la kuma min na di denmisɛnnin tɛgɛ ko ɲuman dɔ ma o tuma na o ye Mamutu Kulubali ale de bɛ na a yɛrɛ tɛ cɛkɔrɔba ye dɛ cɛkɔrɔbaw ka ci de b'a da a bɛ n'o de lase. a bɛ faamuya a ni wula an bɛ naba bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ in sigira hɛrɛ la Ala k'a wuli hɛrɛ la n'an bɔra yen an b'an ka sababu ɲuman fo n'o ye Sherifu Usumani Madani Hayidara ye wulada in na ansaru cɛkɔrɔbaw u y'u wasa don Mamutu Kulubali la misiri cɛkɔrɔbaw ko kana ɲɔ a ka dakuruɲɛ fila foli kɛ silamɛ jama na dumisɛnw an hakili sigira an na wasalen bɛ wulada in na nin kɛnɛ kan don ko Hayidara de filɛ nin ye kunasini Hayidara de filɛ nin ye kunu Hayidara de filɛ nin ye bi wulada in na Hayidara de filɛ nin ye Hayidara k'i fo k'i barikada kuma ka ca nka n tɛ jɔn kunna ni dunu fɔ k'a mɛn Seko ko k'a ma siri cɛra n'a sirili cɛra i b'i tɛgɛ fila bila a la sɛgɛnɛngɛnɛ tɛ nɔɔni ne ɲɛna ye tiɲɛ ye nka a tɛ min ɲɛna o ye ŋaniya juguya ye Hayidara min sɛgɛnɛngɛnɛ ye min ka taa ɲɔ setigi Ala la lahara salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu k'a fo k'a barikada Mamutu Kulubali bɔra kuma na an bɛ Mamutu Kulubali fo o kɔfɛ association maçon Mali maçon o tuma na olu ye tableau de reconnaissance tableau d'honneur dɔ dilan ko k'o latɛmɛ karamɔgɔ ma o de filɛ nin ye k'a latɛmɛ sisan sanfɛ association Mali maçon voilà a tulo bɛ min na o yɛrɛ de don association Mali maçon donc ko Hayidara nafa sera hali maçon yɛrɛ ma koyi an bɛ karamɔgɔ Hayidara fo bonya sigi ni karama tigi a ka karamɔgɔw bɔra ka kuma san kelen kɔnɔ ka bɔ salon mawuludu la ka na ɲina mawuludu la ni karamɔgɔ ninnu ka wajulu senfɛ u sera ka mɔgɔ hakɛ min bayɛ k'u bolo o bɛnna mɔgɔ 84,000 mɔgɔ 500 ani mɔgɔ 35 o kɔnɔna na mɔgɔ minnu yɛrɛ fana bɔra diinɛ wɛrɛ la ka don silamɛya la ka tuubi u bolo o kɛra mɔgɔ 500 ani mɔgɔ 85 ni Hayidara ka garibu ye a den si ta jate tɛ nin kɔnɔ olu ye jate dɔnbaliw ye karamɔgɔ yɛrɛ ta jate o ye dɔnbali ye ka yafa ɲini kumala bɛɛ lajɛlen fɛ nakun ye kelen ye dɔwkɛ don ka bɔ an karamɔgɔ fana yɔrɔ n'o ye a Seydi Sherifu Usumani Madani Hayidara nka sani an bɛ kuma d'a ma an bɛ seereya kelen fana fɔ bi o ye 22 septembre ye 2024 o bɛ hakili jigin Mali ka danyɛrɛla sɔrɔli la san 1960 san 22 septembre
karamɔgɔ e kɛra bon citoyen e kɛra patriote ye e kɛra fasoden ɲuman ye ni faso dɛmɛni ye ni baara caman kɛli ye nka karamɔgɔ ka faso kanu kɔnɔna ansari yɛrɛ ye kɛnɛ caman sigi a tɔgɔ la ko journée de citoyenneté wa tɔn wɛrɛw ni jamana wɛrɛw ni mɔgɔ wɛrɛw olu bɛɛ lajɛlen ye a fo a ka faso jɔli ni faso baara la o de kama an karamɔgɔ Elhaji Imam Baba Gana ale ka kuma na o dongo ale ko Gabon mago bɛ Haidara la hali sɔrɔ a seginna kan ko Haidara ye investissement min kɛ Mali la ka misiri minnu jɔ ka kalanyɔrɔ minnu jɔ ka château minnu di malidenw ma k'a ka kɔfilɛ Gabon yɛrɛ la sa o tuma na ale y'o fɔ kɔrɔ Haidara ye faso jɔ nka faso kanu min b'a la mɔgɔw ɲɛ bɛ tɛmɛ fɛn caman kan anw bɛ ko dɔ filɛ bonya ye karamɔgɔ b'a faso bonya a bɛ faso ka taamasiyɛnw n'a fɔ a ma ko a ka siyaro a b'olu fana bonya hakili b'a la bureau national ka siège dayɛlɛli la siège cili ka yɛlɛma ka da a jɔ kura ye a bɛ jɔ cogo min na an ka décoration kɛbagaw ye décoration kɛ fleurs ni dessins kɛ fan bɛɛ fɛ mais i bɛ fɛngɛ min tigɛ i bɛ riba min tigɛ ka don so kɔnɔ u ye Mali drapeau de kɛ riba ye u ye Mali drapeau de kɛ riba ye ka ciseau bila assiette kɔnɔ k'a di karamɔgɔ ma karamɔgɔ nana s'a ma a y'a jɔ k'a filɛ a ɲɛ b'a la vert jaune rouge a ko jɔn de ye nin kɛ a y'a foni k'a bɔ a la a ma sɔn ka a faso drapeau tigɛ ni ciseau ye Ivoirien bɛ yan nɔ Buaké kaw ka siège dayɛlɛli la Ivoire Côte d'Ivoire Buaké olu fana y'a ɲɔgɔnna kɛ olu ye u ka yɔrɔ décorer karamɔgɔ kan ka na banderole min tigɛ bandi min tigɛ ka don so kɔnɔ olu y'o kɛ Côte d'Ivoire drapeau ye ka ciseau kɛ assiette kɔnɔ tuguni karamɔgɔ Haidara sera o fana ma tuguni a y'o filɛ o sen na a m'o foni dɛ a y'i suli de ka don a kɔrɔ a ma sɔn k'a tigɛ a ma sɔn ka hali k'o foni Haidara an kun t'o dɔn faso kanu cogo la e de b'o yira o kɔrɔ e t'i dɔn ka ban Sékou Touré ko ten ko l'homme n'est pas ce qu'il se dit de lui mais il est ce qu'il a réellement fait mɔgɔ tɛ mɔgɔ bɛ min fɔ i ma mɔgɔ tɛ i yɛrɛ bɛ min fɔ i yɛrɛ la nka i bɛ min kɛ ka yira o de e jaati ye Seydou Ousmane Madani Haidara wilibali ala ka tiɲɛ dɛmɛ وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثير إلى يوم الدين آمين آمين أمي في كان فولي يسيس لامي بيبا أنتنا كما جايا بيبلي مغو بيتني كورا نيافو كما باو دوغايا لندون ناسو نونا kuma ba man ka caya tile fɛla de don mɔgɔw bɛ degun an kun an b'a teliya de ka na dugawu kalan dɔrɔn ka bɛɛ labila nin kɔfɛ u ka discours ko ninnu jateminɛ pour que mɔgɔ ka se ka lafiya ne kun ye jate dɔw minɛ k'a fɔ n bɛna o lase silamɛw ma wulada in na mɛ waati koronna kojugu e y'a faamu wa an kun y'a kanu kuranɛ yɛrɛ ye mun ye o b'a fɔ ko el kitabu wa sunna ko kuranɛ ni sunna kuranɛ ye mun ye sunna ye mun ye mɛ kuma surunya bɛɛ la n tɛ taa n'i ye yɔrɔ jan n bɛ kuranɛ d'i ma kɛnɛ kan a tɔ ye min bɛ papiye la i bolo ye k'o de tɛ fɔ kuranɛ ye ala kumakan de ye ko e k'a kɛ n'i banna papiye jala de b'i bolo Égypte silamɛmuso dɔ bɛ yen u ye kuranɛ kalan a ye kuranɛ durusi u dalen don kuranɛ na a b'u nafa ale ye silamɛ de ye silamɛmuso de don mɛ a sigiɲɔgɔn kerecɛn dɔ bɛ yen u bɛ ɲɔgɔn dɔn a famana ka muso in ye dɔ de y'a fɔ a ye ko kerecɛnmuso in man kɛnɛ ko a degunnen don
mais an ka silamɛ muso in b'a dɔn maaya la sigida la ka fɔ ni ko sɛmɛna mɔgɔ wɛrɛ la min t'a tigi ye i b'a fɛnsina halakili de kɔnɔ o de la silamɛya halakira ta k'a k'i n'a fɔ tiyatiri bɔ diinɛ k'a kɛ manamanakan fɔla ye a kɛ ne bɛ n sago kɛ karisara ni silamɛya tɔgɔ ye ka sɔrɔ silamɛ yɛrɛ tɛ n bɛna kuranɛ de d'i ma ni muso in ye kuranɛ durusi de nin ka sara ti bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na dɛ waritigi dɔw tɛ ninnu jukɔrɔ k'u su ka kɛ mɔgɔw kan dɛ non parce que fo an k'o bɛɛ jateminɛ kumana caman bɛ yen bi jukɔrɔ dondonbaw b'a bɛɛ la a ti dondon ni diinɛ tɔgɔ ye dɛ diinɛ de bɛ affiché k'o kɛ kɛnɛkanko ye k'a sɔrɔ u mago bɛ fɛn dɔ de la jukɔrɔ o de la n ko an ka faamaw k'u ɲɛ yɛlɛ u k'u ɲɛ yɛlɛ u ka dun u bɛ sigi yɔrɔ minnu na bi maa caman mago b'a la min bɛ ji jukɔrɔ u k'u ɲɛ yɛlɛ ne ye fuyeli min fɔ sɔrɔ yan'olu ka na an y'a fɔ faama tɛmɛnenw ye yan a daminɛna u ka Buguni commissaire ɲininka a tɛ yen bilen Buguni commissaire fuyeli in na u ye min bɔ mɔbiliw natɔ kunna Bamakɔ yan mais o yɔrɔ bɛɛ mankan nana wuli ko karew bɛ sumaya mɔbiliw t'u sen sɔrɔ an bɛ tile sira kan faamaw b'an fu ye an bɛ tɔɔrɔ o la faamaw tilala ka ko ka dɔ bɔ fuyeli la non mɛnna k'a sɔrɔ ma se ani ma se bilen u tɛ kelen ye dɛ ah oui faamaw k'u hakili to nin na sirakandenw ka kule k'u y'an bila retard la mobilitigi yɛrɛ ka kule ko an bɛ retard la retard ka kusa i ma se bilen alors n bɛ fɛ ka min fɔ kuranɛ ye mun ye ni Égypte muso in kuranɛ durusila don a sigiɲɔgɔn kerecɛn muso a y'o ka bana mɛn min kɛ a taara kerecɛn muso in lajɛ a ko muso in ma a ko aya dɔw bɛ kuranɛ na hakɛ to n k'o kala i kun na a ka ca la Ala bɛ lafiya d'i ma kerecɛn muso in ko cogo di a ko baasi t'a la a ko mɛ kɔngɔ de bɛ na kɔngɔ de bɛ na muso in ye dumuni ɲini ka d'a ma ka ji d'a ma kerecɛn muso ye dumuni kɛ k'a fa ka ji min ka wuli k'i sigi silamɛ muso in ko a ma a ko na n ka kuranɛ in kala i kunkolo la kerecɛn muso ko di a ko kuranɛ kalanna ka ban o fo n'i bi dɔ fara a kan n'o tɛ n ye kuranɛ ye subhanallah la ilaha illallah abali kuranɛ yira fo n'i bi dɔ fara a kan dɛ n'o tɛ kuranɛ kalanna bilahi kerecɛn muso y'an ka silamɛ muso de jaabi tan a ko fo n'i bi dɔ fara a kan n'o tɛ kuranɛ kalanna ka ban siga t'o la cɛkɔrɔ silamɛya yɛlɛmana don jumɛn ka kɛ nin diinɛ ye fa t'i to ba t'i to janga denkɛ dafalen jamana faama t'i to karamɔgɔ t'i to maa ba tɛ diɲɛ kɔnɔ o diinɛ bɔra min o diinɛ bɔra min kerecɛn tɔgɔ tɛ se ka fɔ k'a sɔrɔ u yɛrɛ t'a la yɛrɛ u tɛ foyi la bolisɔnna tɔgɔ tɛ se ka fɔ maa o maa bɛ nin fɛn ninnu kɛlɛ kɛnɛ ka taa a si tɛ silamɛ sabu kuranɛ de ko hali kafiri n'a ka boli mana kalifa i la ko i k'a kalifa minɛ siga t'o la ni maa min k'o ti kɛ e ye Ala de sɔsɔ i bɛ kafiriya siga t'o la Allahu akbar o tiɲɛ mais anw ta t'o ye Nabilayi Nuhu ka kuma fɔ ye anw donna kurun kɔnɔ dɔrɔn a ye cɛkɔrɔba dɔ ye a ma cɛkɔrɔba in don a ka kurun kɔnɔ a gɛrɛla cɛkɔrɔba la a ko ye jɔn ye
a ko ne sitana de mina dusukun minɛ ka mɔgɔw to e yɛrɛ bolo Allahu akbar ajra sitana ye dusukun de minɛ k'an yɛrɛ to misiri kɔnɔ mɛ an dusukun b'a bolo kɛnɛma Allahu akbar wa baburu nabila ninnu ko k'i b'o kɛ cogo di a ko a fɔlɔfɔlɔ hasidiya n bi silamɛw bila u ka mɔgɔw hasidiya nka n b'u bila u ka taa misiri kɔnɔ u dusukun bɛ n bolo kɛnɛma hasidi ye kafiri ye Allahu akbar ajra a ko n bɛna nata duw la u ti ban ni hɔrɔn natara ka ban i tɛ se ka kɛ hɔrɔn ye ayi o y'a bannen pere pere n y'a f'i ye yan nin ye kuranɛ fɔlen ye kuranɛ ye mun ye a nafa a bɛ min ye kuranɛ kalanna ye a n'a bɛ min ye maa wɛrɛ ye kuranɛ kalanna kɛrɛfɛ a n'a bɛ min ye diɲɛ ye a n'a bɛ min ye a ka jɛkulu ni mujtamaw ni sigiyɔrɔ ye n'o bɔra kuranɛ na foyi t'a bolo papiye kɔ papiye jala alakira de y'a fɔ sɔrɔsilam a ko diɲɛ ti wuli fiyewu fo kuranɛ tɔ ka to a bɛ a sɛbɛnnen bɛ papiye jala kan ye a ma kɛ ten wa a ma kɛ ten Seydina Umaru ka ibara kelen bɛ yen n b'a ɲini aw fɛ a ka nin to a kɔnɔ fo ka diɲɛ wuli o de ye sunna ye n ye kuranɛ f'u ye sisan kuranɛ de ye a k'e yɛrɛ nafa n'a ye nafa e ka mɔgɔw nafa n'a ye a bɛ diɲɛ lafiya bɛɛ b'a yɛrɛ sɔrɔ n'o tɛ dɔrɔn papiye jala don o ye kuranɛ ye n bɛna sunna de f'u ye sunna tɛ bozi ye jalamugu tɛ kɔlɔsi tɛ sunna ye jogo de ye yecogo t'a la jogo de don jogo ni maa min ko k'a ye kira ye ko kira bozi ka bon ko kira ko an k'an bozi bila a ma kalon tigɛ o ye sunna dɔ ye a bɛɛ tɛ se ka kɛ o kira tun bɛ taafe de siri n'i bɛ sunna labato i fana k'an ka taafe de siri mɛ n bɛ fɛ ka min fɔ n bɛ fɛ ka Seydina Umar Faruk a ka ibara kelen bɛ yen nin ye ne travaye kojugu n bɛ fɛ silamɛ bɛɛ ka nin to i kɔnɔ tuma min na a ko Amru bunu Asima ko leisa kisra bi a'dal minna leisa kisra bi a'dal minna nin sɔrɔ nin de ye sunna n bɛna sunna de f'i ye an tɛmɛna kuranɛ Amru ibn al-As ale de bilala misiraya va kunna k'a kɛ yen gouverneur ye sahaba dɔ don ani Seydina Umaru kun bɛ ɲɔgɔn dɔn kabini u ma tuubi kabini silamɛya ma na u bɛ ɲɔgɔn kalama Amru ibn al-As de ye misiri dɔ jɔ k'a kan ka misiriba dɔ jɔ a ye banaw bila minnu bɛ misiri deviw kɛ a n'a jɔcogo u nana fɔ a ye ko a bɛ se ka jɔ nin kɛnɛ in kan a bɛ ɲɛ kojugu silamɛw bɛ lafiya ko mɛ kerecɛn muso dɔ ka soni bɛ yen k'a ti ɲɛ n'o ka so ma ci i ɲɛ bɛ min na nkalon de don n bɛ ka silamɛya de fɔ Seydina Umaru a ye yamaru di Amru ibn al-As ma k'a k'a jɔ mɛ misiri jɔli la u y'a yira Amru ibn al-As la kerecɛn muso dɔ de ka so bɛ yen mɛ misiri in kɔni pour que a ka fɛrɛ kɔni f'o de ka ci Amru ibn al-As ko problème t'a la k'u ka muso wele ka na nin ye silamɛw ka ɲɛmɔgɔ de ye gouverneur a ko n b'a ɲini fɛ muso i k'i ka so dafɔ an ye an b'a wari sara an bɛ fɛ ka sokura jɔ ye min ka ɲi nin ye i bɛ yɛlɛmɛ ye an bɛ nin ci k'a fara misiri kan kerecɛn muso ko Amru ibn al-As ma a ko n ka so ye n ka souvenir de ye n t'a ni wa n t'a feere cɛ na silamɛw dun mago bɛ misiri min na a tɛ se ka jɔ fiyewu ni muso in ka so ma ci u ye ko bɛɛ kɛ muso fɛ a ma sɔn
Amr ibn al-As ko k'u k'a ci parce que an y'an seko kɛ an bɛ dɔ jɔ ye min ka y'i ta ye i mago bɛ wari min na an b'o d'i ma n'a ma sɔn o si ma a y'a ci chrétien ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen ko muso in ma ko nin ye gouverneur de ye k'u bɛɛ ka kuntigiba bɛ Madinɛ k'o tɔgɔ ye ko Umar ko t'a lakali o ye muso in y'a ka so siri a lamɛnna n bɛ ka suna de f'i ye a bɔra kuranɛ kɔnɔ muso in ye sira minɛ a n'a ka jɔnmusow taara fo Madinɛ u selen Madinɛ u ye dɔ ɲininka bɔlɔn fɛ ko silamɛw ka ɲɛmɔgɔ ka so bɛ min o tigi ko ko silamɛw ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ dalen filɛ yiri kɔrɔ ko nin wa ko olu fɛ yen ɲɛmɔgɔ ye maaba de ye i bi sɛnsɛn de fɛnsɛnw de bɛ k'i ye Umaru jala dalen bɛ dugu ma yiri kɔrɔ o de ye silamɛw ka ɲɛmɔgɔ ye ko muso taamana a nana se Umaru ma a ye foli kɛ Umaru wulila k'a sigi a ko e de ye silamɛw ka ɲɛmɔgɔ ye wa a ko ne de ye khalifa ye a ko bɔn i ka lasigiden min b'an fɛ yen n'o ye Amr ibn al-As ye ko a bɛna misiriba dɔ jɔ silamɛya ye ko mɛ fo ka ne ka so de ci Umaru ko k'e ka so ci ko Amr ibn al-As ko k'e ka so ci a ko Seydina Umaru ko silamɛw ma k'u kana papier dɔ d'a ma pour que a ka sɛbɛnni kɛ quoi comme papier tun t'olu bolo wolo ninnu ani fara dɛsɛnenw ani misi biɲɛ jɔsilen k'a jɛ u ka sɛbɛnniw tun bɛ kɛ nin caman de kan Seydina Umaru a y'a sɛbɛn a ko a bɛ taa nin di Umaru ibn al-As ma ko a bɔra a y'a sɛbɛn ko bisimilahi rahmani rahim ko nin bɔra khalifa yɔrɔ la min ye Umaru ibn al-Khattab ye a bɛ taa di n ka lasigiden ma min ye Amr ibn al-As ye Amr ibn al-As n bɛ min f'u ye laysa Kisra bi a'dal minna n bɛ fɛ i ka min faamu Kisrakaw tɛ laadiri ye ka tɛmɛ anw kan Kisrakaw tɛ laadiri ye ka tɛmɛ anw kan a ma tɛmɛ nin kan a m'a fɔ kana a ka so ci a m'a fɔ a ka so to a bolo a m'a fɔ a ka so ci ko Kisra tɛ laadiri ye ka tɛmɛ silamɛw kan muso a dira muso ma min kɛ muso y'a lajɛ muso bɔra Umaru fɛ yen dɔrɔn muso ko a ka jɔ muso ma ko e m'a dɔn ninnu tɛ maa ɲɛnama n bɛna sɛbɛn kuma f'u ye min sɛbɛnnen filɛ a lajɛ ko Kisra tɛ laadiri ye ka tɛmɛ olu kan muso y'a papiye fili a y'a fili min kɛ jɔmusonin y'i dɛn k'a ta u taara chrétien ɲɛmɔgɔ ninnu ko muso ma k'i taara ko khalifa ko di a ko min b'a fɛ o ka fisa min bɛ yen a ko mun kɛra a ko a ye kan dɔ de sɛbɛn faransi fitinin dɔ ko n ka n'o di khalifa ma ne y'a fili olu ko i tun man k'a fili i tun bɛ na an b'a lajɛ jɔmusonin ko n'a bɛ diɲɛ d'ale ma k'a b'ale bolo u k'a bɔ ka na jɔmusonin y'a bɔ u y'a lajɛ u ko min bɛ nin na u yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn ka kan mɛn muso i b'i labɛn sini ye juma ye Amr ibn al-As natɔ misiri la i bɛ t'i jɔ a ɲɛ sira fɛ n'a sera i b'a fɔ ko silamɛw ka ɲɛmɔgɔ Umaru ko ka nin d'a ma muso taara bɛlɛ kare kɔnɔ Amr ibn al-As ni silamɛ jama bɛ na muso in ko a ma ko ne bɔra Madinɛ Umaru ibn Khattab a ko n ka nin d'i ma Amuru jatigɛra Amuru ye papiye minɛ k'a lajɛ a ɲɛ b'a la foyi t'a la laysa Kisra bi a'dal minna Kisra tɛ laadiri ye ka tɛmɛ anw silamɛ a y'a kalan min kɛ a taara i kɔsɛmɛ dɛnɛn na a taara a kɔsɛmɛ kogo de la fɔlɔ a ko muso ma ko na kɛ muso nana a ko bɔ an b'a kɛ cogo di sisan
nga misiri ci sisan wa tari i b'a to an ka juma seli sigay abani Allahu akbar nga misiri ci sisan wa tari i b'a to an ka juma seli ni juma banna nga misiri ci de Allahu akbar kelen fɔ n y'a fila la sigay Allahu akbar laysa kisra bi a'dal minna mo min do Seydina Umar ani Amru de b'a dɔn Allahu akbar b'a dɔn Rom jamana masakɛ o de tɔgɔ ye Kisra Allahu akbar Seydina Umar ka sɔrɔ u ma kɛ silamɛ ale ni Amru bin al-Asi de taara ye tiɲɛ siga t'o la u tɛ silamɛ ye Allahu akbar u y'a sɔrɔ fɛti dɔ de bɛ daminɛ ye fɛti bɛ daminɛ sɔgɔma fɔ fitiri fɔ sufɛ Allahu akbar o fɛti la u y'a ye sɔgɔmada fɛ fɛti daminɛnen sɔɔni dɔrɔn fɛti jɔra bɛɛ y'i jɔ tapi minnu kun bɛ fɛnsɛnnen don tapi rouge u y'o meleke ka bɔ yen u ɲɛ b'a la musokɔrɔnin dɔ o n'a ka misimuso o de nana yɔrɔ traverser musokɔrɔnin dɔ n'a ka misimuso o de nana yɔrɔ traverser ka taa Seydina Umaru ni Amru bin al-Asi bɛ yen u ye dɛbɛ da tuguni ka ɲɛnajɛ daminɛ wula fɛ sɔɔni dɔrɔn ko ka ɲɛnajɛ jɔ u tilala ka tapi rouge meleke musokɔrɔnin n'a ka fɛngɛ misimusonin tɛmɛna o tɛmɛnen kɔ o sɔrɔla ka tapi da ka tɛmɛ ni fɛti Umaru kamana ganna Umaru ko mɛ ko nin ye mun ye masakɛ ka palais kɔnɔ u ko a ma ko musokɔrɔnin de ka so tun bɛ yan bana'u mɔgɔ minnu bɛ so jɔ k'olu de y'a lajɛ masakɛ ka palais dilatɔ u y'a yira masakɛ la fo ka musokɔrɔnin ka so ci masakɛ ye musokɔrɔnin wele ka na ko musokɔrɔnin ka jɛn n'a ye u k'a ka yɔrɔ ci pour que ale ka palais ka jɔ musokɔrɔnin mago bɛ fɛn o fɛn na ale b'o k'a ye musokɔrɔnin ko ale mago tɛ foyi la a k'a ka buguni ɲɔgɔnna jɔ a ye yɔrɔ wɛrɛ nka nin y'ale ka foro tɛmɛsira de ye a ka bagan bɛ bɔ nin de fɛ fo masakɛ ka jɛn n'a ye ale n'a ka misi ka tɛmɛcogo sɔrɔ ka taa a ka foro la masakɛ ye layidu d'a ma ko n jɛna n'o ye n bɛ yɔrɔ wɛrɛ jɔ ye mɛ n bɛ layidu d'i ma ni i n'i ka misi bɛna sira b'i bolo yanni diɲɛ wuli cɛ Seydina Umaru y'o de ye ani Amru bin al-Asi kafiriw ye layidu bato kafiri ye layidu bato a ko laysa Kisra bi a'dal minna wallahi Kisra masakɛ o tɛ laadiri ye ka tɛmɛ silamɛw kan Allahu akbar nin de ye sunna ye mɛ faneni baneni o ni diinɛ ka jan dɛ u tɛ kelen ye e tɛ se ka mɔgɔw lafaamu Ala ka diinɛ ni taabolo la fo i ka dɔ neni i yɛrɛ b'a dɔn walahi sɛtanɛ ko a y'a dusukun sɔrɔ k'a farikolo to misiri kɔnɔ an bɛ yen de siga t'o la o bɛ kɛnɛ kan asilamɛw a ye bɛɛ kanu a ye kɛ bɛɛ fɛ bɛɛ ye an fa adamaden de ye siga t'o la bɛɛ ye an fa adamaden de ye mɛ n bi an ka faamaw k'u hakili t'u yɛrɛ la u k'a dɔn u pilasi ko bɛ maa caman ye bɛɛ n'i ta sɔrɔ sira dɔ koyi siga t'o la o ye wulibali yɛrɛ ye olu yɛrɛ ma examen kɛ k'a sɔrɔ koyi o ma kɛ dɔw de mago tun b'a la ni olu nana mɔgɔ wɛrɛw mago b'a la dɛ siga t'o la o bɛ bɔ ni sira bɛɛ ye mɛ diinɛ kɔni kɔnɔ fitinɛ tɛ diinɛ kɔnɔ Ala ka ci laseli de bɛ diinɛ kɔnɔ kɛnɛ kan a y'an ka jamana kɔlɔsi nin ye danbe jamana de ye maaba jamana don maa bonya jamana don o man ka kɛ tiyatiri bɔyɔrɔ ye diinɛ tɔgɔ la bi i ye Mali ka san yɛlɛmɛ ye an b'an ka foli ɲɛsin an ka Mali ɲɛmɔgɔ bɛɛ ma Asimi n'a ka jama 22 septembre an ka fɛti don yanni an ka baara daminɛ an yɛrɛ ye drapeau yɛlɛ
an faso don an b'a fɛ min b'a ɲɛ an b'o fɔ an bɛ siran min ye an b'o fana yira kumana an bɛ foli di maliden bɛɛ ma ko ala ka san caman yira an na mali ala k'a basigi mali ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ an kɛrɛfɛ jamanaw ala ka hɛrɛ don a bɛɛ kɔnɔ ala ka bɛn don a bɛɛ kɔnɔ nin kɛnɛ in kan an bɛ an balimaw fo dɔngɔnɔw an b'u fo dɔngɔnɔw ne ka mɔgɔw don a wulibali dɔ gɛrɛ dɔngɔnɔw sara bɛ ala bolo ala bɔra Côte d'Ivoire sisan Côte président national ko ne ma ko Haidara ko dɔngɔnɔw fo u y'an dɛmɛ u y'an lafiya fɛn caman na u sara bɛ ala bolo u ye ne ka denbaya bɛɛ fɛrɛ bɔ maa si tɛ ne ka so min ma duloki don dɔngɔnɔw tɔgɔ la a tɛ cɛ la a tɛ muso la ala k'u sara o kɔfɛ Yɛsɛmakɛ Yɛsɛmakɛ a y'a Haidara kanu musala a foyi t'a la chrétien don ne ye silamɛ de an b'a fɔ a ye ko a Samakɛ ala k'an bɛɛ laban ɲɛ Yɛsɛmakɛ a sara bɛ ala bolo nin mawuludu in na a ye min dépenser mawuludu kama a ye min dépenser a bɛ taa fɔ $10,000,000 la Yɛsɛmakɛ $10,000,000 o tɛ wala $10,000,000 a ye min dépenser mawuludu na 12 millions a ye min dépenser a sara bɛ ala de bolo mawuludu kama o kɔfɛ a ye ACID an yɛrɛ ka bangɔni denmisɛnninw an bɛ dugawu k'u ye dɛ c'est-à-dire n'olu tɛ tɛmɛ tɛ se ka kɛ an ka yɔrɔ fɛ mawuludu la mais ACID o don wa ACID o denmisɛnnin ninnu k'a ta sɔgɔma fo sufɛ fi sabilillahi ala kama an bɛ bangɔni denmisɛnninw fo dɛ u sara bɛ ala bolo ACID a sara bɛ ala bolo o kɔfɛ an bɛ bangɔni bɛɛ fo dusi tɛ bangɔni na dunanw kelen tɛ ka min fa bangɔnikaw ka ɲi bangɔnikaw ka ɲi dɛ o y'u ka dayɛlɛ dunan bɛɛ ye a bɛɛ an bɛ bangɔni de fɔ dunanw bɛ Bamakɔ yɔrɔ bɛɛ de la mais comme a girimanba bɛ yɔrɔ min na o ye bangɔni de ye o de la an bɛ bangɔni kɛrɛnkɛrɛn ni foli ye bangɔnikaw ala k'aw sara bangɔnikaw ka ɲi o kɔfɛ bonya min kɛra sababuya ye Mali mansɔnw Mali sojɔlaw olu fana ye bonya k'a ye ka tableau d'an ma ka tila ka enveloppe d'a kan an b'a fɔ ko bɛɛ sara bɛ ala bolo ala ka bɛɛ sara hɛrɛ la a silamɛw dugawu an bɛna dugawu kɛ a bɛ ŋaniyaw siri an bɛna don hadara kɔnɔ ni dugawu kalan banna ko dɔ bɛ ɲinɛna ni ala sɔnna a bɛna nisɔndiya o kɔfɛ an ka sufi adama ala ka hinɛ na a ka denbaya a n'a ka kalandenw u bɛ yan an ka foyi tɛ k'u kɔ an bɛ yɔrɔ o yɔrɔ sufi adama ka mɔgɔw bɛ yen an bɛ yɔrɔ o yɔrɔ sufi adama ka mɔgɔw bɛ yen u m'a janfa dɛ sufi adama y'an kanu a tugura an kɔ fo ka saya s'a ma mais a ka denbaya u m'a janfa a ka kalandenw n'a somɔgɔw an bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ yen ala k'u sara ala ka hɛrɛ k'aw ye sɔli ala rasul a bɛ mankan da dugawu bɛna kalan sisan an bɛ sɔrɔ ka dugawu kɛ baba Gana ale de ye alimamiba ye Gabon n y'a fɔ a ye an ka invité d'honneur don o kɔfɛ an bamuso fana Awa Gwɛ Kaba ayiwa ale fana y'an ka invité dɔ ye américain ye layidu di a nana surɔ ka na mawuludu kɛ wula in na sisan a ye pankuniw ta ka taa Amérique a nana kama dɔrɔn an tilala surɔ dɔrɔn bi wulada in na a ye avion ta ka taa Amérique an bɛ dugawu k'u bɛɛ ala ka hɛrɛ k'an n'u bɛɛ k'an bɛɛ laban ɲɛ silamɛya hinɛ don makari don a ye ɲumanya kɛ ala bɛ hinɛ na n ye Imaratu Sugudiya fɔ a ye n'a ka ko gɛlɛyara a ye ala wele mais a ye hinɛ fantanw na n y'a fɔ i ye musokɔrɔba dɔ tun bɛ Magan o Magan jamana na Magan ka ninnu mɔgɔw bɛ bɔ Philippines ni fɛnw na ka na baaradenya de la
a denkɛ y'a ye ba in man kɛnɛ ko kansɛri bi ba la fo a juguman ba a ye baara kɛ denmuso dɔ de ta ka bila a ba kɛrɛfɛ Magan jamana na ye k'o ka ba dɛmɛ komi ba man kɛnɛ kansɛri b'a la a bi yɔrɔ labanw de la sa a bi sayama kɔnɔ de la a ye dennin ta ka bila a ba kɔrɔ o k'a ba ladon musokɔrɔba y'a ye n y'a f'u ye siɲɛ caman ni u ka baara kɛ denmusonin n'a donna ɲɛgɛn na a bi mɛn ɲɛgɛn kɔnɔ kojugu wa n'a bɔra fana n'i donna ɲɛgɛn na ni fini bɛ ɲigin dugumanaw de bɛ se ka ɲigin mɛ a y'a ye ni dennin bɛ bɔ ɲɛgɛn na a sin ninnu de bɛ ɲigin disi de bɛ ɲigin u bɛ jateminɛ kɛ musokɔrɔba in y'a wele don dɔ la a ko n denmuso na yan dɛ mɛ ni e donna ɲɛgɛn na i bɛ mɛn n'i bɔra fana an b'a ye i disi de ɲiginnen don o tumana mun de bɛ yen mun de bɛ yen a ko n bamuso den fitinin de bɛ ne bolo kalo 6 n b'o de bila n kɔfɛ ka na baara kɛ n sin de bɛ ɲaga ni n sin ɲagara n bɛ don ɲɛgɛn de kɔnɔ ka n sin bisi ni n y'a bisi o la n bɛ lafiya dɔɔnin n bɛ sɔrɔ ka bɔ ka na musokɔrɔba ko den b'e bolo kalo 6 e bɛna tile yan fɔ su ka den to i kɔfɛ a ko ɔhɔ a ko mɛ ni n kun y'a fɔ ko den bɛ n bolo i denkɛ kun tɛ sɔn ka ne ta baara la se dun t'an ye ne bɛ den dogo n'an ye mini min sɔrɔ o de y'an ka dahirimɛ ye musokɔrɔba ko n y'a mɛn musokɔrɔba y'a denkɛ wele a ko i bɛ nin sara kalo la joli denkɛ y'a da fɔ a ye a ko san 1 sara d'a ma denkɛ ko mun bɛ yen a ko non san 1 sara d'a ma denkɛ donna so kɔnɔ ka san 1 kalo sara ta ka n'a di baarakɛ den ma musokɔrɔba ko a ma a ko n den taa ni nin ye t'i den ladon karamɔgɔkɛ min b'a fɔ a b'a kale ala la a ko bilahi aliyul azim u taara musokɔrɔba ka contrôle k'o kɔfɛ kansɛri ma ye bilen kansɛri ma ye bilen kansɛri ma ye bilen kansɛri ma ye bilen o kɔrɔ tɛ n'i ye saraka bɔ kansɛri bi kɛnɛya dɛ ala b'a ka mujiza jira ni dusukun de ye ni dusukun ɲɛna dɔrɔn diinɛ bɛ ɲɛ ni dusukun tiɲɛna dɔrɔn kafiri ka fisa i ye misiri kɔnɔ ni musokɔrɔba in lajɛ a hinɛna waliden de la 6 mois den nin b'o dogo so kɔnɔ de pour que a ka se ka balo a ka se ka dumuni sɔrɔ k'a dun k'a den kalo 6 bila ka tile a kɔfɛ fɔ sufɛ musokɔrɔba ko non n den san 1 sara d'a ma a ka baaradenya dabila k'a den ladon ala kama ala kama ala ko e ye nin kɛ ne kama i ka kansɛri t'i ye kun kansɛri banna asilamɛw a ye ɲɛ ɲɔgɔn ma a ye ɲɔgɔn kanu a ye kɛ ɲɔgɔn fɛ diinɛ nana nin de kama foyi tɛ diinɛ na min ye unufu ye c'est-à-dire unufu dansago quoi dansago o tɛ silamɛya kɔnɔ dansago tɛ silamɛya la dɛ silamɛya bɛɛ ye hinɛ y'a bɛɛ tɔɔrɔ o tɔɔrɔ bɛ silamɛya kɔnɔ an t'i fari la ala fana ko i yɛrɛ k'i yɛrɛ ɲini a ye wele da y'a sɔrɔ an bɛ karamɔgɔw kɔnɔ kɛ ni ala kira ye mɔgɔ kelen fa mɔgɔ kelen dɔrɔn ko f'a ka kɛ silamɛ ye n bɛ fɛ k'o tigi dɔn ne bi n ka silamɛya bila yan bi mɔgɔ kelen dɔrɔn mɔgɔ kelen mɛ tiɲɛ don i bɛna mɛn mɔgɔ ba yirika fagara mɔgɔ ba yirika fagara du ba yirika cira mɛ a ye ɲininkali kɛ ko pourquoi mɛ a ma f'u ka kɛ silamɛ ye ni silamɛw ser'i la fɛn saba de b'i bolo kɛ silamɛ ye non o tuma na nisɔngɔ sara non o tuma na an ka taa kɛlɛ fɛ a banna
silamɛ mana se maa o maa na a b'a f'i ye de kɛ silamɛ ye n'i ko non a b'a fɔ d'accord aw y'anw kɛlɛ an sera aw la a ka dugu b'anw de ka mara kɔnɔ anw de bi a ka sira dilan ni kɛlɛ bɛna bin a ka anw de bi don a ni kɛlɛ cɛ o tuma na a ye nisɔngɔ sara an ye i ka to i ka diinɛ na silamɛya ma maa si bɔ a ka diinɛ na personne ayi ni karamɔgɔ dɔ sɔrɔla ka na n'o ye ne yɛrɛ de bi bɔ nin silamɛya in na ouais mais c'est vrai an wolola an y'an faw sɔrɔ a la an yɛrɛ donna a na an y'an faw sɔrɔ a la an donna a na mais an nana recherche de kɛ hakili banna ala y'a d'an ma an ye recherche kɛ est ce que an bɛ to nin diinɛ na wa an bɛ bɔ a la de an y'a ye wulibali don mais an ɲɛ bɛ min na bi o ye nkalon ye u kana ni dalilu ye ko silamɛya ko ka mɔgɔw faga n'o sabatira anw tɛ to a la bilahi u ka ko ɲɛɲini u sago ɲini siraw hasidiya siraw mɔgɔ faga siraw ala ye karisa bila an ye an k'a faga cogo ɲini o de bɛ kɛ ka wajuli kɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ n'i ko surakaw y'a fɔ surakaw cɛnnikɛla jumɛn kun bɛ diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ surakaw kan ala ma kira bɔ jamana si la cɛnnikɛ jamana kɔ ko kira bi ci de ko cɛnni warala a ye taa kuma u fɛ alors n'u y'aw nɛgɛ k'u hakilila jugu dɔw la hali bi ko jihadi de ka kɛ ka mɔgɔw fa mɔgɔ minnu b'a fɔ dɛ minnu bɛ manamanakan ninnu fɔ bilahi hali u muso ka namuru sɔngɔ t'u kun ka natigɛ muru san u muso ye a se t'u ye e bɛ jihadi fɔ jihadi bɛ kɛ ten namuru sɔngɔ t'e kun i muso ka natigɛ muru yɛrɛ sɔngɔ t'e kun minnu bɛ ka k'i su ji jukɔrɔ i bɛ faga fu u mago t'a la u da tɛ don a la a tɛ nin ye minnu b'u deli fili a dɔw ɲɛnama fili u bolo nin ye u cibaaw yɛrɛ u tigɛ k'u cɛ bi u dɔnni na ne t'u dɔn ne t'a la dɛ n den don n mɔden don nka ne t'a la alors attention a ye tasuma in bila a ye tasuma in bila a t'u kɔ a t'u ɲɛ o de la n ko i ni jurangolo kana na kɛlɛ n'i ni jurangolo kɛlɛla a b'i ka fini fara fɛn d'ale kan na mɔnɛ de b'e la maa o maa bɛ fitinɛ kuma fɔ cɛ kelen t'a la walahi hali muru sɔngɔ bɛ min kun u bɛɛ jigi bɛ minnu b'u ci ju jukɔrɔ a ye nin kɛ soulèvement ka kɛ jamana ka ɲagami anw kana fanga na a ye nin kɛ jamana ka ɲagami anw k'an sago sɔrɔ ni faamaw fana kɛn bɛ ka k'i n'a fɔ u tulo ti mɛnni kɛ ni écouteur tɛ a y'a tulo dayɛlɛ dɛ a ye kooro minɛ yan'a ka kɛ kaana ye dɛ kaana ka teli dɛ a ye kooro minɛ yan'a ka kɛ kaana ye Haidara ka kuma ye nin de ye attention il y a quelque chose en bas manil fard manil muhi manil nasir manil kafi manil wahab manil wadud wahid ouais ben ne ka kuma ye n faso de ko don quoi ne bɛ siran de n faso don an bɛ fɛn caman kalama an t'a kalama cogo wɛrɛ la u yɛrɛ ka fɔtaw kɔ ne hakili la kasɛti bɛ bɛɛ bolo u ka ɲɛmɔgɔ dɔ bɔra k'a fɔ yan k'u y'u ka mɔgɔw don sɔrɔsiya la u y'u ka mɔgɔw don gendarmeya la u y'u ka mɔgɔw don polisiya la ko hali kuluba u ka sɔrɔsi dɔw bɛ yen ko u ka mɔgɔw don a kasɛtiw bɛ yen ko hali kuluba sɔrɔsi dɔw bɛ yen ko olu ka mɔgɔw don nin fɔra i bɛ ka tile la yan ala de y'u bila u k'a fɔ an b'a kalama o anw b'a kalama sɔrɔsi cɛta o sɔrɔsi cɛta u b'u ka mɔgɔw don anw b'a kalama polisi ta o polisi ta u b'u ka mɔgɔw don anw b'a kalama a da tɛ rentrée la ka bɔ Burukina ka na Mali la yan agent ko u ko agent ma ko a ye ko nɔgɔya an bolo ko an t'atɔ don mawuludu la Haidara fɛ agent ko de ko a ye mawuludu tigɛ a yɛrɛw ka dugu la wa o ye agent kuma ye
e agent k'a fɔ mɔgɔ minnu natɔ don hɛrɛ d'u ka faso la ko non ko mawuludu bɛ kɛ a yɛrɛw ka duguw la yen ni ye agent kuma ye Mali faamaw a y'a ɲɛ yɛlɛ a y'a ɲɛ yɛlɛ aw bɛ ka ji natɔ ye sira min fɛ ji bɛ yɛlɛmɛ kuma dɔw la attention Haidara ko ten kumana Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana kisi Ala ka Mali kɔlɔsi maa o maa jɛna n'i ko i bɛna ni tɔɔrɔ ye an faso kɔnɔ Ala k'i to a la labɛnjugutigi bɛɛ Ala k'i ka labɛn segin i yɛrɛ ma Ala kana Mali to janfa la Ala kana Mali to janfa la an bɛ dugawu kalan a b'a ka ŋaniyaw siri Haidara t'a kɛ dɛ Ala de b'a kɛ ne yɛrɛ bɛna n ta siri n bɛna n ta siri dɛ n bɛna n ta siri koyi bɛɛ k'i ta siri an ka Ala wele a bɛ sɔn an ka Ala wele a bɛ sɔn Mo Traoré ayiwa an ye Mali drapeau sɔrɔ ayiwa u nana Mali drapeau di yan nin de y'an ka kɔrɔta ye an ka bonya ye nin de ye an ka izu ye nin de ye maa o maa t'a faso fɛ kafiri don aha اللهم إنا قد حضرنا مولد نبيك وصفوتك من خلقك فافدي علينا ببركته قلع العز والتكريم وأسكننا بجواره جنات النعيم ومتئنا بالنظر إلى وجهك الكريم وأجرنا من عقابك العليم بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك بجاه مصطفى وبآله أهل الصدق والوفاء وبسابه الأبرار والشرفاء كن لنا عونا ومعينا ومسيفا وبوئنا من الجنة قصورا وغرفا اللهم إنا نسألك بجاه النبي المختار وآله الأخيار أن تكفر عنا الذنوب والأوزار ونجنا من جميع المخاوف والأخطار وتقبل منا ما قدمناه من يسير أعمالنا في السر والإجهار واغفر لنا ذنوبنا إنك عزيز غفار بلغ اللهم وأوصل ثواب ما قرئ بتمامه وكماله من هذه القراءة الشريفة والمولد الشريف زيادة في شرف نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ثم في شرفه آله وأصحابه وآل بيته الطيبين الطاهرين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين وإلى روح أبينا آدم وأمنا حواء وما تنسل منهما من الأنبياء والمرسلين صلوات الله عليه أجمعين وصدقة جارية من جنابه المكرم صلى الله عليه وسلم إلى أوريه من كانت التلاوة الشريفة لأجلهم وسببهم وجهتهم وأنت أعلم بهم منا خاصة وعلى قبورهم منك نورا نازل مولانا رب العالمين وأوصل اللهم ثواب هذه التلاوة منا إليهم واجعله نورا نازلا عليهم وجاف الأرض عن جنبيهم وافسح لهم اللهم في قبورهم مد بصريهم وارحمنا إذا سرنا إليهم كذلك اللهم لهم ولمجاورهم ولسكانهم
تربه ولسائر مكابر المسلمين ولنا ولوالدينا وأستاذنا وأستاذ أستاذنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا ولمن علمنا ولمن أحسن إلينا ولمن له حق الدعاء علينا ولمن أوصانا بدعاء الخير ولأبيدك الحاضرين السامين ولكافة أهل الإيمان أجمعين وحرمنا على النار وتوفنا مسلمين وادفع عنا شر الظالمين وادفع عنا شر الظالمين وادفع عنا شر الظالمين برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وآله الطاهرين أجمعين والحمد لله رب العالمين. أيوة 600 minutes fila b'an bolo nin waati in de ye istijaba waati k'a da de dɔrɔn foyi tɛ ala kɔ n y'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na i b'a k'i n'a fɔ ala yɛrɛ de fili i ɲɛfɛ i sosorolen bɛ setigi ala kɔrɔ i bɛ ka kuma a fɛ k'i hami fɔ a ye fɛn o fɛn b'a fɛ a y'a jira a la ni ala sɔnna a bɛ ala jɔyɔrɔ ye miniti fila a ka jamana in kalifa ma a ka mali kalifa ma. Alhamdulillahi rabbil alamin. Caman fɔra dɛ ala maa bɛɛ minɛna vigiliw ni baarakɛlaw aw sara bɛ ala bolo foyi t'aw sara ala kɔ nka ala k'aw sara hɛrɛ la ani cafin ninnu y'u seko bɛɛ kɛ u sira yan olu de ye ko bɛɛ kɛ pour que an ka lafiya sara bɛ ala bolo. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم انصرنا وانصرنا واقض حاجاتنا وفرج همنا لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على سيدنا محمد وعلى آله على سيدنا محمد وسلم كيرا كيرا على كيرا يوم